Salam alaikum aw klobe radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasituma bi alamisa ye alamisa mina bɛnnen bɛ natara kalo 2 février kalo do bi o tile 23 ka bɛn 2023 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo mangɔnɔ ye an balana k'a fɔ bi ale tile 2 ye jate la san kalo 8 do hijira san 1444 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnɛ k'a fɔ Bangas marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko kunnasini tarata don ko wulikɛjɔ kɛbaw k'u ye wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ dɔw ma ko fo kɛra so ye minisma sɔrɔsilaka dɔw k'ulu ni toroko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la dura marabolo kɔnɔ la ni waati laban ninnu na kɔrɔfɔw talen bɛ k'a fɔ ko fure dɔw yɛrɛ ye maa dɔw ko an ka jamana lakanabaw k'ulu de mana baara daminɛ waati o waati ko dɔw bɛ wuli k'a fɔ k'u bɛ gwara da olu la u ka wulikɛjɔw senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ wulikɛjɔ dɔ kɛrɛnnen y'a sɔrɔ kɛra faraɲɔgɔnba dɔ y'a ka jamana kɔnɔ na dungo juga ni yurugurugu o bɛ se ka kɛra cogo jumɛn na o baaraw sigira sen kan a ka jamana kɔnɔ na o tile fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na mun kan ka kɛ josɛrɛ yɛrɛ o la tɔgɔtɔli o baaraw sigira sen kan a ka jamana kɔnɔ lajɛrɛ dɔ senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lasɔn ma balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔda k'a fɔ bibi na min ye basigibaliya ye an ka jamana kɔnɔ na kɔrɔfɔw ka ca fani fan sanga ni waati bɛlɛ kɔnɔ la a yirala k'a fɔ ko ni ye pays dɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ Moti marabolo lajɛ bi ko basigibaliya kɔni yɔrɔ dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ kɔni cogolen bɛ kabini sangajan sanga ni waati bɛlɛ kɔnɔ sanga ni ma min bɛ ka dɔ k'a fɔ yɔrɔ min bɛ bi n'a fɔ ko sɔngɔbiya ani paru ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛyaba kɔni i ka dɔ sanga ni waati bɛlɛ kɔnɔ na kelen bɛ kumuso sɔ bɛna dafara kura bɛ kɛ k'o ka fara kan ko wulikɛjɔ minnu bɛ sen na a yirala k'a fɔ ko tarata dɔw yɛrɛ k'u ye wulikɛjɔ kɛ k'u kɛra so ye ko minisma o surasilaka dɔ kɛnɛ ka dɔ k'a fɔ k'ulu ni tora ko senfɛ ka dɔw jɔngi ko wa sanga ni waati bɛlɛ kɔnɔ na ko nin baara in bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kelen de la Bangas kɛrɛnkɛrɛnnen ale marabolo kɔnɔ la min ka dɔ k'a fɔ ka docteur dɔ ye ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ ka ye jɔn ka bɔ mini ne tɔgɔ ye docteur Tidiane Fongoro ka bɔ Bangas ko mun gɛlɛya b'aw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Bangas marabolo kɔnɔ la gɛlɛya belebeleba o ye insécurité i n'a fɔ ni an maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na hali sini dugu bɛ ka ci hali sini attaquement bɛ ka kɛ villagew la transition mɔgɔw nana u b'u seko la nka Bangas mara la gɛlɛya belebeleba yɛrɛ de bɛ yen hali sisan kunna sini an kɔrɔ yan nɔ dugu min attaquera ni Kanikomoli cɛ ye kilo 7 de an b'a wele ko ND o kɔfɛ fana gɛlɛya yɛrɛ fanba bɛ yɔrɔ min na o ye Dunde mara n'a ko a ma Sege gɛlɛya belebeleba de bɛ Sege ka min u ka dugu bila a ka tɛ parce que terroristes bɛ ka regroupement kɛ Sege mara kɔnɔ kosɛbɛ an ye wele bila faamaw ma nka tiɲɛna wele nin tɛ ka jaabi cogo la parce que a bɛ fɔ ko n'a aw ye mɔgɔw ye a ka signalemaw di an bɛ signalemaw di mais tuma dɔ la a tɛ ta ba la an bɛ min fɔ an ka ɲɛmaaw ye u k'a dɔn k'a fɔ vraiment Bangasikaw bi an bɛ insécurité totale de kɔnɔ maa si hakili sigilen tɛ bɛɛ de ja wulilen don bɛɛ sirannen don ka sababu kɛ banbaaci wale ninnu ka attaquement ni u ka fɛnw ye min yɛrɛ kɛlen k'an kamana gan kosɛbɛ nin o ye sɔngɔbiya ani paru ni ɲɔgɔn cɛ ye terroristes bɛ attaquement bɛɛ kɛ yen de o yɔrɔ de la u bɛ mɔgɔw minɛ ka taa Bandiagara ani Bangas ni ɲɔgɔn cɛ an ka maa dɔw minɛna san 1 ani kalo 6 hali sa ka ca ni maa 100 ani dɔɔni ye an ma kibaruya sɔrɔ olu la hali sini u ma bila u sara u balola an t'o dɔn hali sini fana attaquement bɛ kɛ o yɔrɔ kelen de la mɔgɔw bɛ ka minɛ o yɔrɔ kelen na an y'a ɲini an ka éliw fɛ k'an damakasi kɛ k'a fɔ président ye u k'a lajɛ u kana k'an sigi sira in na ka d'a ka yɔrɔ in man ɲi i bɛ bɔ Bangas ka na Bandiagara i ni sɔrɔsi convoi kelen tɛ ka bɛn k'a fɔ ninnu bɛ ka patrouille kɛ k'a sababu ye ko sira in man ɲi i ni o sɔrɔsi patrouille kelen tɛ bɛn et puis kan kelen tɛ yen ka bɔ Bandiagara ka taa Bangas sɔrɔsi kan i t'a y'i ɲɛna fo n'a kɛra autodéfense kelen ni minnu bɛ sira la ye hali kunu MINUSMA mɔgɔw yɛlɛla mini ka yɔrɔ min na yen yɛrɛ lo entre sɔngɔbiya et paru problème bɛɛ bɛ yen de donc nin b'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen mais munna gouvernement fana t'a ɲini ka na k'an sigi yɔrɔ in na an tɛ ka o de faamu an b'a ɲini gouvernement fɛ u ka hinɛ an fantanw na vraiment anw sɛgɛnna anw tɔɔrɔla an ɲanina hali banabaatɔ n'a fɔra i ka mɔgɔ ma kɛnɛ bi
n'a fɔra a ta chevalier bɛɛ lajɛlen bɛ siran k'a sababu kɛ mun ye an yɛrɛ yɔrɔ tɔgɔ da ko lahara siratu mun bɛ yen dɛ o siratu de bɛ sɔngɔbiya ni paru ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'i nin de di ala ma n'i sera yen nɔ kɔni hali i tatɔ la ni i bɔra banka k'i bɛna chevalier dɔrɔn i b'i sara i ka mɔgɔw bɛɛ la de ni ne seginna o don n'i ma segin o don k'a sababu kɛ mun ye ni sera yɔrɔ in na u bɛ se ka na mobili lajɔ dɔrɔn k'aw bɛɛ minɛ ka taa n'a ye walima u bɛ se k'aw faga walima a bɛ se ka yɛlɛ mini kan i n'a fɔ minisma mɔgɔw yɛlɛla mini kan cogoya min na k'aw faga o kɛra talata don de maa 3 sara u ka maa 4 ɲɔgɔnna fana k'u joginna kosɛbɛ RFI bɛɛ ye a communiqué kɛ o ye olu fama ko de mais fantan min fagara yɔrɔ in na ni communiqué ma k'a la ala dɔrɔn de b'a dɔn anw tɛ maa si contre la nka an b'a ɲini gouvernement fɛ u k'a kɛ ala ni kira kama ala ye fanga min d'u ma u k'u kɔfilɛ an fantan u k'a kɛ ala ni kira yɛrɛ jati kama ni maliyɛnden bɛɛ ye hakɛ kelen ye ni tiɲɛ don u ka taa k'an sigi yɔrɔ in na ala ni kira jati kama an b'a ɲini u fɛ wallahi yɔrɔ in sababa de maa 100 bɛ ka kule Bamako ni min dalen b'a ka cɛya la ko ne ko a ka taa entre Bandiagara et Bankassi wallahi a tigi bɛ sigi a tɛ taa n'i sera yen nɔ bolifɛn min jeninen bilalen bɛ i b'a compter ten k'a daminɛ sɔrɔsi mobili la civil mobili la kariw la a bɛɛ jeninen filɛ anw tɛ maa si contre la mais anw de bɛ ka faga anw tɛ maa si contre la nka an fa n'an baw de bɛ ka faga sigilen bɛ n'a fana k'a fɔ ne fana bɛ se ka minɛ ka taa i n'a fɔ ne ka mɔgɔ minnu minɛna ka taa cogoya min na i sigilen don n'o ye an balodan k'a fɔ ni tun ye docteur Tijani Songoro ni tun ye Ali Kane ye an bɛ dugawu kɛ lakanabaliya yarabi ala ka kɛlɛ kɛ bɔ an ka jamana sen na n'an bɔra ye jirala k'a fɔ ko Dura marabolo kɔnɔ nin waati ninnu na Segu ale yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wele ko Dura k'i ka dɔn ko wulikɛjɔ kelen bɛ nin waati ninnu na kɔrɔfɔw cayalen bɛ dɔw ko fure 10 ani 3 bujango k'ulu yira bɛɛ bɛ k'i ta fɔ Dura marabolo kɔnɔ na dɔw ko gɛlɛya an ka kunnafoni tɛmɛna k'a fɔ ko Dura marabolo kɔnɔ k'a fɔ jadwala tigilamaw k'u ka gɛlɛya ma so yɔrɔ la min ka dɔn k'a fɔ seera dɔ ye nin waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan ale bɛ kuma ye n balimakɛ bɛ min ka bɔ Dura marabolo lakana foyi t'a kɔnɔ filadenw bɛ misi nɔfɛ kalasi b'u bolo nka ni faama nana u b'u den kalasiw bila kalo salen kɔnɔna na u nana dozolakaw atake dozo cɛ 2 y'u ka fɛnw bɛɛ cɛ ka taa n'u ye kunnafoniw donna ko jadwala tigilamaw tɛ Dura n'a lamini si la an y'o kunnafoniw sɔrɔ aw ka jaabi jumɛn o kuma la min y'a fɔ o ye kalo ye Dura mara jadwala tigilamaw bɛ fan bɛɛ fɛ minnu falen yɛrɛ kɔsɔn u bɛɛ jadwala tigilamaw u ye jagaw bɔ yan nɔ jakusa bilen k'an bali sɛnɛ na jakusa bilen la k'an ka burumusi don jakusa la k'e ka bɛn ka taga faru kan anw ka don kan an bɛ Mali faama de fɛ ne yɛrɛ bɛ ka nin fɔ ne yɛrɛ se ka ne dɔn jadwala tigilamaw ba de bɛ ne yɛrɛ ma deli ka nin filakan yɛrɛ tɔgɔ mɛn Dura mara yɛrɛ la fɔlɔ hali bi ye jadwala tigilamaw bɛɛ u ka gɛlɛya caman sera Dura mara a bɛɛ kɛ fulaw ye munna ni jadisiw nana cɛnni kɛ aw b'a fɔ ko fulaw don mun na an m'u dɔn yɛrɛ de koyi a bɛɛ y'an dɔnba filadenw ye jadwala tigilamaw ka kulu kɔnɔ la ko siya bɛɛ b'a la munna aw fulaw dama ta ko fulaw de don tiɲɛ don siya bɛɛ b'a la nka fulaw de dɔnmana ye wa an de bɛ fulaw ye ka caya ɲɛ ni ɲɛ an ka fan fɛ yan nɔ mɔgɔ ma bɔ an dɔw la a bɛɛ filadenw ye an m'u dɔn yɛrɛ de an m'u ye ɲɛ ni ɲɛ an m'u dɔn ka kɔrɔ fana u b'an wele telefɔni na an m'u dɔn yɛrɛ de sɔrɔsiw tɛ ka bagu ma dɛ sɔrɔsiw bɛ ka baara min kɛ a kɛ nɔ yɛrɛ de sɔrɔsiw bɛ anw bɛɛ sɔrɔ ya ka taa ka anw bɛɛ to yan nɔ nka u bɛ se minnu ma dɛ n'i y'o sɔrɔ olu de ye jadwala tigilamaw ye don o don sɔrɔsiw bɛna yɔrɔ sɔrɔ dugu kɔnɔ ka taa k'an don yan u bɛ se jadwala tigilamaw de ma jadwala tigilamaw de nana ni gɛlɛya yɛrɛ de an ka mara kɔnɔ sisan u bɛ marifaw bila dɔrɔn k'a fɔ k'u ye sɛ wɔɔrɔ ye k'a sɔrɔ u tɛ maa wɔɔrɔ dɔ jadwala tigilamaw de don ni sɔrɔsiw nana sisan u bɛ marifaw dogo tu la ka sɔrɔ ni sɔrɔsiw taara u bɛna marifaw ta u bɛ sɔrɔ sɔrɔsiw tɔgɔ tiɲɛ ko u nana bɛ yen k'a sɔrɔ u ma bɛ yen u n'u dɛmɛbagaw de b'o fɔ Mali sɔrɔsiw k'u jija dɔrɔn an m'u kɔ bi an m'u kɔ sini an balodan k'a fɔ ni tun ye Dura marabolo kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnena maa dɔ kan ye seera la an bɛ dugawu kɛ min da ka d'an ka jamana na yarabi ala ka Mali bilo sira ka basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye bi n'an ka jamana kɔnɔ na wulikɛjɔ jumɛn de bɛ sen na n'o ye gɛlɛya ye bɛɛ lajɛlen bɛ kɔrɔfɔ la an ka jamana kɔnɔ lakana bɛɛ bɛ ka kule n'a ye k'a fɔ ko lakana kan ka sabati an bɛ fɛ ka lakana o waati kelen kɔnɔ na i bɛ kunnafoni caman mɛn k'a fɔ ko an ye minɛ sugu bɛɛ dɔ sɔrɔ wa ko lakana kɔni ko kɛlɛ yɛrɛ de banna k'a sɔrɔ i tɛ k'i sen da yɔrɔ caman na lakɔliw datugulen don yɔrɔ dama min na n'i y'a sɔrɔ dugu n'olu wulila an kɔni ka jateminɛ na k'a fɔ k'i bɛ se k'a fɔ ko nin dugu kelen wulila ko nin de segira tiɲɛ yɛrɛ la ka ka kunnafoniw na an tɛ se k'an bolo sin o yɔrɔ ma an bɛ fɛn min fɔ nin bɛɛ lajɛlen la jamana in basigi an b'o de nɔfɛ ala ka jamana in basigi min ye Mamadu Fane ye ale bɛ bɔ i ka dɔn ka fɔ nbɔgɔnbiya la nin baara minnu bɛ sen na bi ale b'a hakilila di bi na jamana in kɛlɛ ka an ka lamɛn jamana in ala ka suma n'o tɛ fɛn ye jɔrɔ ko ye jamana in suma ko ye jɔrɔ ko dɛ k'a ye depuis kɛlɛ wulila bien sûr an ka armée minɛ baden san mais ne ma dugu si ye k'a fɔ ko vraiment dugu in de wulila ko armée ye dugu in sɛgi ne m'a ye fɔlɔ tiɲɛ tɔgɔ de ye Mahamadu ne m'a ye fɔlɔ m'a fɔ a mɛn kɛ dɛ parce que Mali ka bon nka ne kɔni m'a ye wa m'a mɛn toujours an bɛ dugawu kɛ ala ka fanga di faamaw ma halisa ala ka fanga d'u ma nka Mali kɛlɛ ne fanga b'a fɛ Mali kɛlɛ ka ban kuma ko dozo tɛgɛ minɛ wallahi n'u ma dozo tɛgɛ minɛ Mali fanga hakili b'a la ko kɛlɛ bɛ ban waati ma a tɛ ban waati kɛlɛ in de kɔnɔ dimi koyi kɛlɛ ye ɲɛdimi de ye an minnu b'a kɔnɔ an b'a dɔn maa minnu de ko in kɔnɔ ni maa minnu d'a mɛn duguba kɔnɔ olu de b'a fɔ ko ba biɲɛ ka diya ni misi ta ye o t'a si dɔn wallahi
kala minen gonde de minen be soroshi bulo kana dozo sarafiyo kan minen di dozo ma o kafo ko dozo aya jija e farabugu ko be ga mo fa kam salu fo nyine hadama de bingi se dun ko dungo ba songa wullo mesegi farabugu me wuli sanga to fote farabugu la fobi amunu be jija de na ma zigaro la de guba be ga nga ngafsa nuyi tiɲɛ la ni sigi ka mali ko filɛ k'a fɔ ko armée monte en puissance tiɲɛ i b'a fɔ ko a kuma ye baro kuma ye k'a sababu kɛ ale sa dugu foyi tɛ k'i b'a fɔ ko armée in dugu libéré ko a sɛgɛrɛ a nɔ na 100%. o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jarisu bɛ ka na nouvelle kura min san sumako jagako banna o bɛ ka baganko jagako daminɛ baganw jagabɔli u y'o daminɛ tuguni u bɛ se yɔrɔ minnu na o bɛ ka don yen ka jagaw bɔli f'u ye u ye yɔrɔ dɔ olu ta jagabɔ dugu dɔ b'anw kɛrɛfɛ dugu in dɔgɔ ko lɛbugu u ye lɛbugu ta jagabɔ ani kanabugu ta u y'olu bɛɛ jagabɔ u y'a fɔ nasigilakaw fana k'u k'u pɛrɛ tile filanan jagabɔ ko kan ko in de bɛ ten ala k'an sutura. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana in basigi lakanabaaw bɛ wulikɛjɔ minnu na yarabi ala jamana in ala ka se d'u ma jamana in k'a bila minɛn fɛrɛlenkɛnuna na minɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka basigi minɛn ye an bɛ dugawu kɛ ala k'u se di an ka jamana lakanabaaw ma a fɔra cogo min na wulikɛjɔw bɛ sen na nka hali bi an bɛ min fɔ min kɛra kɛbali ka ca n'o ye siɲɛ joli joli basigibaliya kɔni a bɛ kɛ cogo kan an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana kunbɔ basigibaliya kan n'an bɔra ye an ka sɔrɔsi cɛkɔrɔba dɔ olu ye sɔrɔsiya kɛ kabini kunungo ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔw la n'i y'a sɔrɔ isa danbele dɔdabugu nin waati na sɔrɔsiya bilama ani kunungo ani mun de yɛrɛ kan ka kɛ hali bi an ka jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ u bɛ kɛ so ye ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ jamana in ka se k'a bila basigi lafiya bɛnɛ kɔnɔ la ale ye hakilila di umu danbele ka kuma bara la isa danbele kuma min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ ye isa danbele kunun sudan faransɛ ani bi mali kelen tɛ a cɛ ka jan ne ye sɔrɔsi kɔrɔ ye sɔrɔsiya ye cɛya de ye ka don saya kan ka marifa ta k'i fa filan ni ba filanw k'olu ni kisi ka sa jamana ye o de ye sɔrɔsi yɛrɛ yɛrɛ ka sɔrɔsiya tɛ se ka kɛ wari ko tɛ sɔrɔsiya la cɛya yɔrɔ de don wari ɲɔgɔn tɛ n'i donna sɔrɔsiya la kaban i ye jɔn de ye sɔrɔsi de tɔgɔ ye ko tɔnjɔn i ka jamana ka jɔn de ye i kan ka baara kɛ jamana de ye ka sa jamana ye o tɛ se ka kɛ ni cɛfarinya tɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen u k'u former ka ɲa a sɔrɔsiya tɛ ko n ye wari sara ka don sɔrɔsiya la n ye wari sara ka don polisiya la n ye wari sara ka don gendarmerie la fantan den tɛ ta bilen ni se t'i ye wari ci i tɛ ta o de ka bɔ a la anw ka tan waati la dɔw b'a ka da la hali t'u tɔgɔ sɛbɛn ne yɛrɛ dɔn mɛ cɛkisɛw don cɛfarinw don u bɛ labɛn kɔnɔ bamananya kɔnɔ na u fasiya kan olu dɔw caman bɛ yen bi kɔrɔ la labɛn min tun b'anw na u y'o bila kɛrɛfɛ de o de nana ni tiɲɛni ye ni y'i bɛ fa kan na i walikan fɔ makɔrɔbaw caman taara sa dɛ parce que u y'a kɛ bolokɔfɛfɛn ye n'i ye fɛn min kɛ bolokɔfɛfɛn ye i bolila ka taa k'a to k'i bɛ tila ka segin ka na lajɛ n'i y'a sɔrɔ a t'i dɔn i bɛ na mun de sɔrɔ yen welewelekan min bɛ ne isa danbele fɛ k'a lase bi finitigilakaw ma n'i donna ko i ye fini ta ka jamana lakana i ka jamana lakana ka jɛ i nin kɔ de jamana tɛ se ka lakana ni nin ka di i ye i tɛ se ka jamana lakana o nin de ye cɛya ye nka ni nin diyar'i ye kaban i tɛ se ka jamana lakana i tɛ se k'i la du lakana i tɛ se k'i denw lakana i bɛ nin de tɔɔrɔ kun minɛ n'i ye nin tɔɔrɔ kun i bɛ se ka jamana tɔɔrɔ kun n bɛ o misali kelen f'i ye saɲɔ min kelen kɛ n'an b'a dun a mɔni ka di a basi ka di a to ka di a bɛ kɛ tuguri ye a bɛ kɛ ka sun tigɛ mɛ i tɛ se ka saɲɔ duman sɔrɔ k'a dun n'i ma ŋɛɲɛ kun donc n'i kɛra fininata jamanadenw i k'u ŋɛɲɛ kun ne tun y'a sidan ye isa danbɛlɛ ne promotionnel bɛ hali sisan n'o ye commandant sotiraw ye kati ye caman kɔni taara ala ka nɛɛma na mɛ anw minnu bɛ balo la bi a mɔnɛ b'an na dusukasi b'an kan k'a fɔ k'an ye sɔrɔsi kɔrɔ ye ne yɛrɛ n bɛ kunbiri ka taama de n b'a don jamana in taara sira min fɛ anw ka tile la a tɛ se ka kɛ o a tɛ se ka kɛ sɛmɛlɛni tun bɛ yan comité militaire de libération nationale tun bɛ yan nɔ jamana ma se ka tila fila ye ne ye kidali kɛ san 7 ka daminɛ kidali ka na buresa ka na tɛnza ka kɔlɔlɔ kɛ tɛnza ka segin ka na kidali ka na fanfin ka fanfin kɛ ka segin ka na kidali tugun nin bɛn bɛ burukina kan mɛn fana an y'o bɛɛ k'an ma sa ka burukina kɛlɛ kɛ a ma to anw na tuma sangara bɛ yen a ma to anw na olu yɛrɛ de CSV demandé anw sigilen filɛ nin ye dɔrɔmɛ t'an bolo an tɛ pension ta foyi t'an bolo pension t'an ye foyi t'an ye kariti kɔni bɛ n kunna bi ta in na ne ka yeta gɛlɛya maɲumako ni tɔɔrɔ fantanw kan sɛgɛn balo ka gɛlɛ fura ka gɛlɛ fantan tɛ lamɛn jamana kɔnɔ ka hinɛ fantanw na ka balo jigin ka jamanadenw ka balo mɛ jamanadenw tɛ ka balo sɔrɔ u tɛ ka fura sɔrɔ bɛɛ fasalen b'i sen kan i bɛ min gɛn sɔgɔmada fɛ dumunikɛkɛw kelen fo sini tilegan fɛ tuguni o ye jamana ye ni fantanw ma jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ fantan yɛrɛ tɔgɔ tɛ se k'a fɔ jamana in na o de ye jamana in tɔɔrɔ. an baladen k'a fɔ ni tun ye isa danbele kan ye ɲɛnatigɛ ko ni kolokuru file ɲama kan a ye dɔ na timiya o ye wulikɛjɔ min kɛ faso maliba y'a da ser'o ma bi a b'a fɛ ka kɛ k'u ka bilasirali ye jamana in basigi a tɛ sabati ni fɛn minnu tɛ a da ser'olu ma an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana in k'a kolo suma n'an bɔra yen an baladen k'a fɔ o tile ye o ye cakɛda ye min ka baara ɲɛsin bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu o kɛlɛli ma olu ye faraɲɔgɔnba kɛ an ka jamana kɔnɔ na dɔgɔ faraɲɛ in kɔnɔ na faraɲɔgɔn min bɛ yen mali yɛrɛ
ka taa se jamana wɛrɛw o maa minnu n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ma u ka se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ na lajɛrɛba in tako filanan tun ye nin a kɛnɛ ka min y'a ko ɲɛma ye Mumin Gindo ale ye kuma min fɔ u filɛ minnu bolo ni minnu da bɛ baara nin na u ye min faamu ka baara nin kɔnɔ sariya ye min fɔ u ka jamanaw na ani baara nin senfɛ o gɛlɛya min sɔrɔ ani surtout u sera ka nɔ min bɔ an bɛ jɛ ka masala ka hakili falen kɛ min ye a ka jamana na a b'o fɔ tɔw ka se ka ta tɔmɔ o fɔlen na a bɛ se ka an dɛmɛ ka hali sisan dɔ fara an ka ŋaniya ɲumanw kan ka dɔ fara baara kɛɲi kan walasa baara nin tɔnɔ n'a nafa ka se ka caya a bɛ dabɔkun de jamana ka se ka yiriwa jamanadenw ka se ka yiriwa bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ nafolo bɛ kɛ a ka se ka kɛ bɛɛ ta ye bɛɛ k'a tɔnɔ sɔrɔ an balada ka fɔ ni tun ye Mumin Gindo ni tun ale kan ye Mali ministre ɲɛma Dr Shekal Kokala Mayiga tun bɛ kɛnɛ kan ministre ɲɛma ye kuma min fɔ o filɛ nkuma ko Mali kɔnɔ kabini 1960 kɛlɛ in bɛ ka yurugu kɛlɛ opération caman kɛra opération taxi commission de lutte contre l'enrichissement illicite lutte contre corruption déclaration des biens o bɛɛ banna bi u kan ka ɲɔgɔn da lajɛ k'a fɔ mun de bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ parce que yurugu kɛlɛ in o tɛ Mali dɔrɔn de kɛlɛ don bɛɛ ka kɛlɛ don yurugu kɛlɛ la ni dumuni sɔrɔla école jɔra so jɔra sira dayɛlɛla o ye gouvernement légitime an bɛ se ka élection organiser waati o fana la an ni communauté internationale an bɛnna agenda dɔ kan an bɛ ka labaara an balada ka fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Shekal Kokala Mayiga mankan kɛnɛ kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲini fɛn ni k'o kɛ sɔrɔ fɛn jamana in k'a bila basigi badabada o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye yɛrɛwolo olu ye fara ɲɔgɔn ba kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ntɛnɛndon o kunnafonidi kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u jɛɲɔgɔnkɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka dɔn Senegali jamana kɔnɔ la ni gɛlɛya bɛ k'u sɔrɔ n'o ye Ousmane Sonko ye k'u ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛ ɲɛsin u ma wa wulikajɔ minnu bɛ u fɛ sen na u da sera olu bɛɛ lajɛlen ma k'u ɲɔgɔn wɛrɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ a tila kelen kan ko n'o wari jamana kɔ k'o yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ u ye dɛmɛɲɔgɔnya minnu kɛ u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma kumatigi tun ye maa min ye a ko ɲɛma n'i y'a sɔrɔ ye Adama Jarani bɛɛ lajɛlen kama bɛɛ le serve ale ye kuma min fɔ o filɛ an ka ɲi ka baara kɛ bi cogoya di an bɛ fara ɲɔgɔn kan farafinna kɔnɔ i b'a fɔ Baba Modibo Keyita ninnu tun y'a laɲini cogo min an k'o sira kelen minɛ ka baara kɛ pour que an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan farafinna ka nafa kɔnɔ ani farafinnadenw ka hɛrɛ kɔnɔ wa ni Ala sɔnna an bɛ se k'o baara kɛ k'a fɔ Ousmane Sonko wulikajɔ min talen bɛ bi ka ɲɛsin président Ousmane Sonko ma Sénégal kɔnɔ Macky Sall fɛ Faransi ka yamaruya kɔnɔ k'a fɔ yɛrɛwolo ka dɛmɛ dafalen don Ousmane Sonko kɔkɔrɔ a bɛ ka wulikajɔ min kɛ a n'a bɛ ka baara min kɛ yɛrɛwolo ka dɛmɛ dafalen don a kɔkɔrɔ f'a ka taa n'a ye o baara kelen an y'o kɛ ka ɲɛsin pile seri ninnu ma Côte d'Ivoire kɔnɔ gɛlɛya min y'a sɔrɔ parce que k'a nana Mali kɔnɔ k'a ni yɛrɛwolo mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ko ka baara kɛ Alassane Dramane Ouattara ko ani Côte d'Ivoire juguw k'a n'olu ye baara kɛ ko ka sigi ka miiri ko cogo di ko Côte d'Ivoire bɛ déstabiliser donc a ɲangina o de kama o de y'a to yɛrɛwolo y'a kanu an ma sɔn ka kuma caman fɔ parce que n'an ka dɛmɛ n'an ka cɛsiri n'an ka wulikajɔ ye kunnama dɔ sɔrɔ u kɛlen ka nkalon min sigi a kun n'an ma farati a bɛ kɛ ko ni sɛsun ye nkalon dara maa min na ka kami woro to i bolo Ala de b'i jɛya quoi o de y'a to an ma sɔn ka an kan bila kunnama dɔ la an kɔni y'a dɛmɛ an bɛ se ka baara kɛ dugu ma cogo min pour que a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ donc halisa a ko bɛ sen na hali n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ sɔrɔ kalo tile 23 a kiiri wɛrɛ bɛ sen na tugun an ka dɛmɛ dafalen don a kɔkɔrɔ ka ɲɛsin o yɔrɔ ma. an balodan ka fɔ ni tun ye Adama Ben Jara ye an bɛ dugawu kɛ min kɛra o fɔ basigi lafiya ye yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra ye o conseil économique social olu ye fara ɲɔgɔn ba dɔ kɛ o fara ɲɔgɔn in tɛ dɔwɛrɛ dɛ wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la o senfɛ min ye bolimafɛnko sira tani ka segiw olu sabatili da sera o kɔrɔfɔw ma a kɛnɛ ka min ka dɔ ka fɔ a ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ Yakuba Katile ka fara bolimafɛn baarakɛla olu ka ɲɛmɔgɔw u ye kuma minnu fɔ a senfɛ an k'u lamɛn. transport a bɛ se ka kɛ avion fɛ transport a bɛ se ka kɛ bateau fɛ n'o ye jika kurun ye transport a bɛ se ka kɛ fana mobiliw fɛ n'u y'a kɛra kari kɔnɔna taama ye o a kɛra camion kɔnɔna taama ye o a kɛra mobili fitina taama ye o a kɛra motola taama ye o nin bɛɛ lajɛlen a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kofɔ mɛ olu fana fanfɛla la gɛlɛya jumɛn b'o kɔnɔna na min y'a banguruko ta fanfɛla gɛlɛya min b'o la kuma kɛra k'a kɛ hakilila dɔ di mɔgɔw ma min ye batonko ta fanfɛla fana ye kuma kɛra k'a kɛ hakilila di mɔgɔw ma mɔgɔ bɛɛ k'i hakili jagabɔ bɛɛ k'i se kɛ fɛn dɔ ŋaniya k'a fɔ an ka taa nin sira in fɛ. an ye k'a fɔ ko chemin de fer la bibi in na malidenw sigilen jumɛn na k'a fɔ ko train ka se ka wuli joona k'a fɔ train ka se ka Bamakɔ ni Kayi kɔni kɛ train ka segin na joona o ye malidenw bɛɛ ka laɲini ye nka hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ b'a la gɛlɛya fɔlɔ jumɛn ye an yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko mɔgɔninfin ka jugu a fɛ mɔgɔninfin ka jugu a fɛ a kɛra administration mɔgɔ ye o
akara an yɛrɛ dama ye o kɛlen bɛ ka taa sow jɔ a yɛrɛ kan u kɛlen bɛ ka taa u ka ɲumanw jɔ ka sɔrɔ papier tɛ mɔgɔ si bolo u kɛlen bɛ k'a fɔ chemin de fer so minnu bɛ yen nɔ dɔw b'a kɔnɔ ka ca ni 500 ye dɔw yɛrɛ kɛlen bɛ k'a louer tuguni dɔw fana bɛ ka entreprise jɔ domaine ferroviaire kɔnɔna la o cogo min na ten nɔ domaine aéroportuaire fana bɛ ten nɔ mɔgɔ bɛ ka agresser don o don dɔw b'a fɔ autorisation b'u bolo ka autorisation tɛ mɔgɔ si bolo il faut que jamana fana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o gɛlɛya dɔw ye n'an y'o ɲɛsin tuguni ka ka di bɛɛ ye bato kɔni bato bɛ cogo min na kɔrɔn fɛ yɛrɛ fana o tɔgɔ de kɛ sira na an fɛ tuguni bato kana dan kalo 4 kalo 5 fana ma taa ni ka segin na ne fɛɛrɛw sirila ka ba kɔnɔ bɔ ka danganw dilan ka ɲɛ bato bɛ se ka taa fɔ kalo 10 na an balodan ka fɔ ni tun ye ma ɲɛmaw kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ sira ta ni ka segu sango bi ko ni sɔrɔ bɛ yakubɛw fɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min y'an ka sariya baarakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kiiriko yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na jo sariya olu bɛ se ka tɔgɔtɔ cogo min na o kɛra faraɲɔgɔnba dɔ ye an ka jamana kɔnɔ na o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ kulu in ɲɛma ye sariyatigiw ka bolo kan ka taa se kiiri minisiri ma olu fila b'u hakili da ko sen fɛ sigi kun ye mun ye an k'u lamɛn. ni congrès nin ye congrès annuel de a bɛ kɛ san o san pays dɔ la a bɛ pays bɛɛ de kan ani continent bɛɛ kan a thème ka ca a thème bɛɛ ye ka manifin yɛrɛ ka a protéger a thème b'o de kan terrorisme et puis la cybercriminalité ani a thème fitini caman an ka baara nin b'o de kan a fɔla juge ɲɛna désormais ni nin bɛɛ banna c'est-à-dire sariya ka boli a boli cogo la pour que ka maliyɛnw ka an ka justiciables ka olu matarafa a kɛkun ba y'o de ye. mɔgɔ minnu nana a ka ca ni mɔgɔ 700 ye ɲinan thème bɛ tali kɛ min kan adamadenya hakɛw donc o matarafali crise kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ crise mana juguya cogo o cogo droit de l'homme an kan ka se k'o respecter donc kuma minnu bɔra k'a fɔ a yirala kɔnɔ k'a fɔ ko Mali ye jamanaba ye droit de l'homme a b'an fɛ yan nɔ kabini kurukafugan waati la donc an ye jamanaba ye droit de l'homme an b'a dɔn min don an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que ka droit de l'homme bato donc an bɛna caman kɛ pour que dɔ ka fara kan hali bi. an balona ka fɔ ni tun ye sariya tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa se olu ka minisiri ma maaw bɔra jamana caman na o min bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ u bɛna bɛn fɛn min kan n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔ yɛrɛ kiiri o yakubali k'o don ba la ala k'o baaraw ni k'olu sabati n'o tɛ ni kiiri tɛ jamana kɔnɔ la kiiri n'a ma tile a bɛ kɛ so ye dɔ bɛ yen o bɛ dusuma kasaya dɔ bɛ yen o b'a yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ ko wɛrɛ kɔnɔ la k'a sɔrɔ o tɛ kɛta ye jamana kɔnɔ na bɛɛ b'o de fɔ ni sariya tɛ hali du kɔnɔ la ka sariya sabati a bɛ kɛ so ye ka duden caman kɛ k'o kɛ bajanbila ye walima duden caman bɛ yen k'olu bila hakilila dɔw ka hakilila minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tɛ bɛn yɔrɔ la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye sena mali n'o ye jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu o maaw u kun bɛ ka dɔn k'a fɔ komini den o tribunali ɲɛkɔrɔ kiiribulon ɲɛkɔrɔ kunu kɛ kɔn o taali ɲɛ k'u ni ka dɔn ka maa dɔ bɛ ɲɔgɔn na min tun kɛlen bɛ ka sugukurunin kura yɛrɛ a fan caman ka yira k'a fɔ ko y'ale ta ye kiiri in tun bɛ siran nka kununko an balana ka fɔ taara ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulon la k'a labanna min na ka se ka deliliw kɛ sɛbɛnfuraw ka se k'o sama ka bɔ o baara min kɛra min ka dɔn k'a fɔ sena mali ma ɲɛma dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ ndɔma abdulayi kuyate la ale ye kuma min fɔ kɛnɛ ka o filɛ. an ye commerçant détaillant ka représentant ye ani Mamadou Jawara bɛ ɲɔgɔn na an ka dossier ko la commune de tribunal la ni an bɔtɔ salle yɛrɛ kɔnɔ sisan dossier in hali n'a tɛ san 10 bɔ sa bɛrɛ t'a jɛ a la an ye commune de kɛ ka tɛmɛ ka tribunal de commerce kɛ ka bɔ yen ka taa cour d'appel la an y'a bâti a bɛɛ la bon u kun seginna ka na requête don yan tuguni kura ye k'a yira k'a fɔ anw tɛ bilen koyi an ka côté min bɛ yen n'an ka commerçants sigilen b'a la ka fara Kulukɔrɔ place kɔrɔ kan o de bɛ attribuer à la de nouveau encore par le maire central à la personne de monsieur Adama Sangare o de kun daminɛnen ye nin donc an nana première fois là donc comme yɛrɛ bɛ tribunal ko dɔn donc partie adversaire y'a yira k'a fɔ k'u fana b'u ka écrit kɛ o date de kun bilala bi la donc an nani u y'a yira k'a fɔ u kun ye laɲini min kɛ tribunal fɛ u ka hakɛ segin u ma ko donc k'u b'u ka plainte retirer comme plainte retira Dieu merci an bɔlen nin filɛ kɛnɛma nin ye donc papier de kun dir'u ma k'a fɔ k'u ka wuli ka bɔ yen ko yɔrɔ dira Mamadou Jawara ma n'o ye Benso Transport tigi ye ɔ sugu de don domaine public de don an ka kɛlɛ yɛrɛ min kɛra ka tɛmɛ transition in tile la n'o ye ka titre foncier bɔ sugu ninnu bɛɛ la ni autogaruw la o laɲiniw bɛ sen na a état de lieu kɛra mais a validation de ma kɛ fɔlɔ ɔ n'o baara bɛ sen na hali bi u bɛ ka an surugu kɛrɛfɛ k'an wele sariya la komi n'i welela sariya la mɔgɔ t'i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ i fana bɛ n'u jaabi n'an ka avocat de kun bɛ yan Dieu merci u yɛrɛ de ko k'u ye plainte retirée parce que olu de ye fɛn dɔ k'an wele n'u ko u y'a bɔ a ma problème t'a la jama in ye commerçants ni transporteurs de a daminɛna ni commerçants
commerçant di mais ñina u yere kati min do transporteur ka autogar place nu ba ko kulugoro place koro o be de bala donc o be de dira ale kelema jamana ka domaine public ko ta ko di mo kelema alors que nu bala il y a plus de 40 ans o be ka taxu sera jamana o be na fami do jamana ko hakashite la fara mo be ingata mo ba kelena ko be genga bu mo kelenga intérêt kama jamana be perdi fo ga nga yelema do an tableau là parce que malien be de ba fo ko malikura mais tableau jugu min bana fango fele bla anga tableau croix monta min be se ka to jamana be se ka ta lafia kono ambalo dan ka foni tu sina mal uluka mo bo kerenena Abdoulaye Kouyaté afra to mena mbed go ke meni sugo no fete miye ya rabbi mi kado ka fo basin lafia na kumboka ka mautu sigero ndonjogo la kapsa tambla njogola ko ya kumba da mbed go ke ala ka bla so ba mene kono nambura e je kul lo kerenena ka wuliga joke fere balele ka ke ka seka jete ubuli minenzan konana majuli dunga fa obise ka sabate gela jumende be ani munde ka majuli ka ngata ko na okera jete meneni chekulu munumbe ni asura ira ka fo de menyo de ka ke munde ka ngake opmatike mami obetalika ko jal ko itala kuma fo ofle ramadan na la jebe dunka fa be sabati jamana kono bara minun kera ka damina novembre la kana ka sigi ka do fo la minya no la min ka nga faroka ka se ka bara minun benale février ni mars na ko lu labbe min ka ke santo kono ko nyala sabiate menay na anye analyse folo minun ke novembre la o ya yira ka fo jamana in kono bi mo ko million kele ani mo ko ba keme flani binani o nyo ko be jamana in kono min ka nga de meso donc nya fo jogo mo we lajeli folo de samia bana ay lajeli folo ko yo iran donc ambena siga kan ka lajeli ke tuguni parce que wotu nya soro suman chama maladu da amena siga ka lajeni sisa kon ba soro malu ni sumari minum bere tar la ulula do namba do min soro la am nyabe piriu fana ta chugo la donc amena sigi ka segeli ke tuguni ka laje made marsi ni na mo hake ya mimbe abise ka ke dobe faroka komi dobe se ka bola sante mene na de mesugu chama kera balo dira douma mi yesu mankise wari fana dira aba fo mi ma cash transfer eta kelima ke eta na de nyoko njekulu ya ke on je ubola o yu bola mba fo mi ma ko nation sini barake da ko pam ni fawo ni sefununu olu be bola suman dira wari dira jardin tlana ka di douma kolon senna ka do ka jardin kono abara sugu ya kacha bon mo mi bénéficiaire la salon afana be million ko fe don wotun kacha ni nyinanta ya ta wotun beta ma million kele ma ba ke mesegi nyokonna min de na salon tala donc comme ñi nan sam ya fi sara doni am million kele ni mo keme ba keme fula ñokon mais nya fa we to ko lajeli folo de amena lajeli fula nanke marsi la pour que ka do min be ñi nan san ambe jamana gele ya be de ta ka laje prix ko be se minuma kele in ko be se minuma ani gele ya suku chama ambe gele ya suku chama ta hari dem se mum balo chugo amba be ta ka laje ka sege li kala pour que ka don gele en be se mo suku minum en tout cas ko be se en général gele ya to se bate minunye ni kele sera minuma be so lu demande amalo dan ka fo ka jalo ko ite afrato mina ambe dugo kala ka nyini feni ko ka sorofe nambura yi obligé kranena anga jamana kono na wuliga jobe ke wakande fere mende kanga tiga bara wu yakba chiko nyela muni munde kanga ko kona na okera franyo nga bayene ke nyefoli ke o senfe mi ka do ka fo tijano aidrai ale o ko nyema e kuma mfo ofle on a jere be munka aba don sansa jamana ka musakao alfo na ko budget d'état o kabara de bidamne atelier ni karabi o atelier lancement de o atelier lancement ba ato ande fese lu ke kala je sam mutebana lu tebana chugomna objectif de Framana, objectif de Foko, Moussakao, a formé la mobilisation de recettes. Nous avons de Tchougoum là, pour nous accentuer au Barabeke, Kadira Fana Kafo, dépenses Fana maîtriser pour que le budget Kaseka priorité, le gouvernement a priorité, la canne, ka l'éducation, santé, pour aspect de l'État en charge. Donc, nous avons de billets au bateau. Acteurs du processus, moi, mon nom est Baraké sur le budget, web et ka thème Kérékéléota, puisque depuis 2018, on a un budget programme là, fait ka politique publique nous évaluer, ka programme nous évaluer, en tout cas programme nous ka la ka PCPC, mon kanga yelama, kanga tatuo na kulu la je, mon aboyi avoir le budget, il faut contrôler les caca, les dépenses de care, avec boni charia ou de abala je, tu comme na contrôle ce cas, d'abord tu comme na, fallait de care au fanaka,
voilà, mais là-bas, on a, comme M. Fanabita assemblée là, le Fanabi fait ça, c'est-à-dire qu'au bel direct échanger en une pour que 2024 déjà, on a ce cas, budget de blanc, cas, même les Maliens, voilà. Ambalodan Kafoni, tu es Tidjani Kaye, Afracho Mina, Minda Karanga Jamana Yarabella Kamblo Sraka Namborae, Kulu Kerale do Kenana Kadoka Fobi, Kulu Tate Dore ka Wilga Joke Faso, Akanu, ka Wilga Jokanika Faso Yakubali ko Sigi Senga, Franya Fanga Jamana Kunabi de Meata Ganyesi Suraselaka Maukulu, Kubina Franyonga Bakenika, Lansmano ya Kurmukari Bara Ubena Sigi Senga, Ubena Kepale de Sport Lani Ala Sonoma Sibri Nataina, Kaubara Miminake, Franyonga Kuli, Amado Abdullah Sise, Ale Resente Mae, Ale Kuma Minfo Ako Senfe Ufle. Ni wele kanye kabo fecheru yoro no e sena Mali collectif national des acteurs de marché du Mali kana se karakma no yi anga enseignant wi kana transport la no yi gros porteur ani sutrama ko kana bla taxi la kana bla panepamna kana bla boucheula kana bla mawo mami association fecher munu ban cerayan nda siramin togoma ndama semin togoma anyine bebela jelen fe samedi don le 25 no ni kalo intlemuga ani duruye ni ala sonama ambe ka nyogon soro 8h katabla 9h la palais de sport la no assez 2000 amita lancement de ke au lancement o yanga mouvement no yi MPCN mouvement patriotique pour la solidarité nationale Mali Kanu mouvement a kerera munde kama pour que kanga sora su deme pour que kanga transition deme parce que hadama de ni mogoy fendo ki ka kanga wali nyumando o wali nyumando konana akadanye anga mogobi yoro ni ala sonama sutrama ubike quartier nunun kono abike sugu kono abike yoro taw bela sutrama munu nyesembe na aido okata en même temps ni ala sonama moto munu bitaye no parking ko fana saralitala bebe segata carte ko fana tala mais am mogobi mundela pour que kanga transition mogo deme ni lancement imboray ni ala sonama bi se région bema ni cercle ni arrondissement bema mais samedi no il est 25 ni ala sonama wo lancement yi palais de sport la assez 2000 la soma dafe 8h katable 9h la amma go bala nga mo ka e jona parce que yoro bi fa otmana yani yoro ka fa ikati jo dala akadanye be kay kene kan jona 8h ni 9h ni nyonche barabi damne 9h30 ni ala sonama ni anga appel ami fe ka min lancer Mali ani Mali kofela munu bi Mali kofe uluka ande meni duawye munu bi anno munu semse ku yere seno be welelendo be bismillah ala ka ni sawaba be amalodan Kafoni tu Abdoulaye Sise Kanye kuga wele kunte dore de kata ira ka fube franyala fanga ko de menya bi nyasama ka kokoro do wuli ga jokumba de minda kadanga jamana me dugo ke ala ka Mali bla usraka Namurai amta jamana ko kanana umu dabele mumbebolo ankara mogo Burkina Faso jamana kambi doko franche kelin kono hajirala ka fo ko femye sor la sira ka ma bioro nyowonyo ko le bonna unina jatike wale kela o fe Burkina marabolo saba kono hajirala ko ma chama migu ka dusma ka se hajira ni walena jamana de do ya hajira ka fo lagana tigila maula ko femye wuli ka joy ku ka do fara o kan ko sebe o ko fe amta ka G5 Sahel tondiu Burkina Faso Mauritanie Niger aleni Tchadim oluye la jereke ni doko franche yere kono la Chadi fabala na le jamina ye uyokuma nyogonyo sinsi fem kan kosebe oyiri lakana koyi ya jira ka foko soro ko sira fefene ku uka fere siri oluko unu fene la wala sa ubiseka benkele nga chugo minna uka kuma nyogonyo bolela oluka kosebe ale ni femi uka jamana danchoyi ku ka lakana ba uchaya nyero na kosebe ukofe amtaka Etats-Unis jamana nyama Joe Biden ale etama karabalen doke trata don kataka ikeren ni doko kunyere kona la ayele du dota ikeren jamana nyama yi femi ya jira ka foko abina marama fen farman don blaga taga di ikeren jamana ma wala sa ubiseka keleke chugumununa ni tama nyere bulu dara karabalina ni doko franchen kono ukofe amina anyere ka Mali jamana ka ni dusuma kasaye kataka seko ni dongo tigila mo ka fanfela la ajira la ka foko femi anga jeli musomi me wole ko tomani kuyati ale kumbe tama na tenendo la jine jamana kono nala ni tama nyere sienfesa ajira la ka foko tomani ku ale fatura ka kuntara tasibila wala nyuma tasibila la ka nyesi femi makwate numero D ale ka fatuli kula o tama nyere sienfesa ko tomani ko femi krisi karjahi ku oya ale mine tomani kuyati ko ale fatura trata don sezeri ame do dunke yarabi ala ka hina ni tabaki lingelen bela jelina ankara mo gantu yemi soro ni kunyol doy ame do ke yarabi ala ka bada no ya ni islam fro bela jele anga jamana ani jamana bela jele basigi lafia ala ko sabati jamana yi ala ka kolosuma ame femi no fe we jamana mbasigi jamana shite mi anga jamana yi walma ame tanda forum na nanga jamana te ambe be femi no fe jamana no basigi ala ku basigi ni ala sona machine aw ni siri kulal bi nyaw soro ya